Royaume-Uni fanga ka laɲini min kɛra walasa ka jamana kɔnɔtanlaw gɛn minnu bɛna kurumisɛnninw kɔnɔ ka bɔ anglais gun kan n'o ye English Channel fan dɔ fɛ o bɛna lamɛn tɛnɛndon. Farafina gun kan kalanden kɛmɛ caman ɲininikɛlaw ani dɔnkotigi minnu ka baarakɛlaw ka taama nataw bɛna kɛ Faransi. Olu dalen tɛ u ka sɛbɛnw la n'o ye visa sɔrɔli ka sababu kɛ u ni Faransi cɛ siraw tiɲɛna. Egypte jamana ka fanga da jɛkuluw y'a jira ko mɔgɔ minnu b'a ɲini ka cɛbɔ dɛmɛ n'u jigi dalen b'a la ko jamanatigi Abdel Fattah el-Sisi kɛlɛ décembre kalo kalata la olu bilala tiɲɛ caman k'o kɛ. Libi sanjiba min ye maa ba caman faga jamana dugu la Derna kalo tɛmɛnen o ye tiɲɛni kɛ Grèce dugu kɔrɔ Cyrène la olu la minnu b'a a kɛrɛfɛ. Maroc fasodenw y'a jira ko u nisɔndiyara kosɛbɛ laseli nin na ko Farafina jamana bɛna san 2030 diɲɛ ntolantanba kɛ ni Espagne o ni Portugal ye.